Assalamu alaikum. An balima bamanankan mɛnlaw bɛɛ lajɛlen n b'aw fo dakuruɲɛ kelen ka aw salamu alaikum. Ni ye ne mɛtiri Badara Ali di Badini Sabari Kaɲ. N nanen bɛ ni ala tɔgɔ wɛrɛ ye n'o ye Lamakana Jakada ye bi ka na a di aw ma aw ka minɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ala yɛrɛ n'a kira jatigɛ kama. N b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka page nin kan, a ye an ka video ninnu a y'a partager walasa diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ. Maa minnu mako bɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna na u ka se k'a sɔrɔ k'aw to o sigiyɔrɔ la n'a ma kɛ ni sɛgɛn ye n'a ma kɛ ni waribabɔ ye. Inshallahu ni ala tɔgɔ nin n'aw ye an ka video partager a kana ɲina fana a bɛ notification a b'a like a b'a activer pour que an mana video minnu bila siɲɛ wɛrɛ ka di aw ma walasa a kana fɔ an ka video foyi la n'a y'a sɔrɔ an ka baaradaw ka d'a ye aw kana ɲina dɛ a ye abonné. Masha Allah ni ala tɔgɔ jumɛn le n'u karamɔgɔw b'a dɔn an b'a wele ko Lamakana Jakada. Lamakana Jakadi ni a bɛ baara caman de kɛ mais ni nasara nin kan a ti dɔ wɛrɛ kɛ fo maa min b'a fɛ ka voyager ka taa tubabu jamana na ka taa Chine ka taa Amérique ka taa yɔrɔ janjanw na n'a y'a sɔrɔ ni se ti i ye n'i ye nin baara bɛ inshallahu ala bɛna nɔgɔya k'i ye ka sira dayɛlɛ i ye walasa i bɛ se ka taa cogoya min na n'a ti kɛ ni waribabɔ ye. Hali n'i ti mɔgɔ lɔn banba i ka nin kɛ a baara bɛ kɛ tile 21 de kɔnɔ. A baara bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ cogo jumɛn i bɛna Lamakana Jakada a filɛ nin ye Lamakana Jakada i b'o sɛbɛn siɲɛ kelen papier kan n'a ka di ye ni nɛgɛwalaka bɛ i b'a sɛbɛn nɛgɛwalaka kan i b'i ka laɲini don yan i bɛ fɛ ka taa jamana min na i b'a don yan mais kana sɔn k'i tɔgɔ don dɛ n'i y'a sɛbɛn ten ka ban ni nɛgɛwalaka don i b'a kɛ ten i bɛ tila k'a sɛbɛnden bɔ mais i bɛ yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ i deginnen don i tɛ se ka nɛgɛwalaka sɔrɔ a sɛbɛn papier kan siɲɛ kelen den ninnu olu tɛ sɛbɛn i bɛ nin dɔrɔn de sɛbɛn Lamakana Jakada dama de bɛ sɛbɛn siɲɛ kelen i b'i ka laɲini don i bɛ sɔrɔ k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a bila i yɛrɛ kun i bɛ baara daminɛ dimanche lon fɛ o de sɛbɛnni filɛ nin ye yawmul lahad dimanche lon i bɛ Lamakana Jakada wurudi siɲɛ 900 ani siɲɛ 3 i bɛ sɔrɔ k'a den fɔlɔ wurudi lahatahati lo siɲɛ 900 ani siɲɛ 3 ntɛnɛn lon i bɛna wurudi Lamakana Jakada siɲɛ 900 ni siɲɛ 3 i bɛna mahatahati lon wurudi o da kelen na tarata lon i bɛna Lamakana Jakada wurudi o da kelen na i bɛna ka na ni den ta gahatahati lo i b'o wurudi o da ɲɔgɔn kelen na i b'a kɛ ten fo ka taa lɔgɔkun dafa lɔgɔkun m'a dafa ka ban i bɛ tila k'a daminɛ kura ye tugun i b'a kɛ ten dimanche 3 kunbɛn a bɛ bɛn tile 21 tile 21 mana dafa ka ban baara jigira pigeon gɛnman 2 de y'a saraka ye pigeon cɛman ani musoman i b'o 2 ɲini i b'u saraka n'i ye saraka bɔ ka ban i k'i sigi i tɛ tile 21 wɛrɛ kɛ fiyewu fo ala bɛ na ni sababu ɲuman dɔ ye i bɛ se ka taa i ka tagayɔrɔ la cogo min na masha Allah n y'a d'a ma ala min kama ni min y'a baara ala k'a jaabi k'aw ni ce aw ni baraji aw salamu alaikum ala k'an bɛn sini ta ma inshallah